ne y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye yan n ko Mali de première puissance ye Afrique bɛɛ kɔnɔ hali an tɛmɛna Algérie la mais ne ye nin fɔ fasodenjugu dɔ b'i lagosi Algérie ɲɔgɔn tɛ yen Nigeria ɲɔgɔn tɛ yen classement kɛra Mali ye deuxième de ye deuxième min yɛrɛ don comment ça s'appelle Nigeria olu ka sɔrɔdasi de ka ca ni Mali ta ye sinon kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo bi Afrique dugu tɛ yen a bɛ min bolo a tɛ yen kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo bi bilahi n bɛ kali Ala la Ala min ka bon ka kali ma tɛ Nigeria bolo Nigeria sɔrɔdasi o ka ca ni Mali population ye à part ça minɛn tɛ yen minɛn dun bɛ se ka jamana kuntigi ka wuli comment ça s'appelle ɛri fila kɔnɔ walima ɛri naani kɔnɔ ni minɛn jugubaw b'i bolo o bɛ se ka jamana kuntigi ka ci ɛri naani walima ɛri fila kɔnɔ i ka caya bɛ mun ɲɛ o la nafa t'i ka caya la dɛ mɔgɔ m'o yɔrɔ de faamu fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo bi Nigeria o jama de ka ca ni an ye Algérie fana an tɛmɛna o la an tɛmɛna Algérie la minɛn min b'an bolo a tɛ Algérie bolo n bɛna o dalilu fana di aw ma ne balimaw aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama Algérie président de ci bila Assimi ma k'a ka kɛlɛkɛminɛn sa k'a ka jɔ ta ko c'est trop k'a ka wari don dumuni na k'a ka wari don sira la k'a ka wari don développement la a ɲɛ tun bɛ fɛn dɔ de la parce que Algérie bɛ taa sanni kɛ yɔrɔ min na Mali bɛ taa sanni kɛ yen i y'a faamuya wala an ni mɔgɔ minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Algériens tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ka baara min kɛ Algérie ɲɛba la u ɲɛba la an bɛ ka tɛmɛ o la o hasidiya ye Algérie ta ko an kana minɛn don ko an kana wari don minɛn na ko an ka don sira la Mali ɲɔgɔn tɛ Afrique bɛɛ ne de y'a fɔ aw ye mais mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bodo n'an bɛ ka taa an bɛ se Mali ɲɔgɔn tɛ Afrique bi kɛlɛkɛminɛn ni sɔrɔdasi la a tɛ yen an ka sɔrɔdasiw ka kɛnɛ u ja jɔlen don i y'a faamuya la dusu b'u kɔnɔ o bɛ kɛlɛ cogo dɔn i y'a faamuya b'a la ayiwa a se fana b'an ye bi Mali de kɛra deuxième ye Afrique kɔnɔ o yɛrɛ caabi quoi pour que hasidiya b'u la quoi n'u y'an bila Afrique bɛɛ ɲɛ n'a Assimi nana san kelen a tɛmɛna Afrique bɛɛ la an tɛmɛna Afrique bɛɛ la Ala ka barika don Assimi na Ala ka si ni kɛnɛya di Assimi ma hali bi a ka dɔ fara kɛlɛkɛminɛn kan i ka bonya bi kɛlɛkɛminɛn de ka sɔrɔ i bolo mɔgɔw ka siri ɲɛ bi fo k'i ka armée ka bila condition kɔnɔ hali bi dɔ fara a kan ni Mali fan bɛɛ ma kɛ kɛlɛkɛminɛn ye kana miiri ko wɛrɛ la dɛ ni Mali fan bɛɛ ma kɛ kɛlɛkɛminɛn ye kan'i da don ko foyi de la taa ni baara ye ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ classement bɔra ka bin kunu Mali de kɛra deuxième ye Nigeria tɛmɛlen kɔfɛ o dugu tɛ Afrique bi min bɛ se Mali la n'i ko cin cogo cogo an bɛ taga min b'o kan n'i ko cin cogo cogo an bɛ kun ci k'i da fara o se b'an ye bi a kɛlɛkɛminɛnw bɛ yen a sɔrɔdasiw bɛ yen a dusu b'an kɔnɔ a bɛ hakɛ to jusqu'à maintenant voilà a fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo ne bɛ nin kuma fɔ don o don yan n ko minɛnw bɛ se b'an ye a bɛ nkalon tigɛ dɛ armée monte en puissance a bɛ nkalon farabugu minɛnen don jabali minɛnen don kɔlɔnjɛba minɛnen don a bɛ nkalonfin fɛn min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bɛ hali a bɛ ka kɛ Faransi yan bandi misɛnninw de bɛ dugu kɔnɔ i y'a faamuya b'a la marifa b'u bolo panpan o bɛ tila k'u yɛrɛ faga nin bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ sinon jihadiste 100 ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto la ko n buwa tile mɔgɔ min kɔn kiyama an bɛ dugawu kɛ Assimi a ye Mali bila ka taa yɔrɔ la Mali ma deli ka se yɔrɔ min na an bɛ dugawu kɛ Assimi a ye Mali kunna wolo hali bi a ka dɔ fara minɛn kan nin dɔrɔn de y'a solution ye duradɔlen mɔgɔ k'i bonya fo que Satan de ka sɔrɔ i bolo diɲɛ maaw ka siri ɲɛ bi fo que Satan de ka sɔrɔ i bolo i y'a bɛɛ san a tɔ tora Satan de o fana sa i k'a bila ye ni Faransi ko tin cogo cogo walima Allemagne i ka bila i ka buru fɛ siɲɛ kelen an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ o dɔrɔn de y'a solution ye ni Satan de kɔni yɛrɛ i bolo nka cɛ hali n'i ka dugu nafolo bɛɛ sɔn k'i ka dugu bɛɛ fɛrɛ mɔgɔ tɛ se i la mais en tant que o t'i bolo wa duradɔlenw bɛ boli e kan sinon o ɲɔgɔn mɔgɔ fagala tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali de ye deuxième ye bi an bɛ Ala fo k'Ala barikada politicien jugusago den ninnu u t'u da ye nin na i y'a faamuya wala politicien nangaraba ninnu Mali ka sanayɛlɛ o da tɛ maga o la mais an bɛ dugawu de kɛ banabagatɔ ninnu ye Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya armée monte en puissance a ka bon hakili ma i sɔnna i ma sɔn Mali ɲɔgɔn tɛ Afrique ne de y'a fɔ n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ Ala ta don n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don ne y'a fɔ yan ka segin k'a fɔ n ko Mali bɛ Algérie ɲɛ Mali bɛ Nigeria ɲɛ Mali bɛ Angola ɲɛ ko non k'an bɛ nkalon de tigɛ a bɛ cogo di bi sondasi bɔra ka bin Mali de ye deuxième ye o yɛrɛ n ka cɛ o y'a nanbara de
ka Mali kɛ deuxième ye walasa y'a faamuya b'a la diɲɛ maaw kana siran ɲɛ quoi Nizera pa paga te yen u ka sɔrɔsi a bɛɛ fasalen don hali u tɛ sara ɲɛnama ta dumuni ɲɛnama yɛrɛ u t'a kɛ u ka sɔrɔsi jama de ka ca parce que 1 milliard à quelque Nizera population bɛ t'o de la milliard kelen ni kɔ u ka sɔrɔsi dɔrɔn ka ca n'an ka bɔ mais kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo a bɛ se ka Nizera k'a ci i y'a faamuya b'a la heure 4 kɔnɔ k'a bɛɛ ci k'a kɛ bugurijɛ ye o se b'an ɲɛ bi hali Alizeri an bɛ se k'olu bunte bi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw waati min na comment ça s'appelle IBK tile la an ka sɔrɔsiw tun bɛ condition min kɔnɔ ani bi cɛ ni ne ye IBK mɔgɔ ninnu ye k'olu b'u yɛrɛ défend quoi a ka bon hakili ma IBK tile la ani français minnu tun b'an ka dugu la an ka sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛn filɛ dɛ bilahi n ko a dimi tɛ ban quoi bilahi n'i y'i miiri kunu la quoi o tun ye Mali kɛ komi tulonkɛkɛlaw quoi bilahi ka Mali kɛ ala Asimi ala ka sini kɛnɛya d'i ma dɛ an ka sɔrɔsiw formation tun bɛ taa ko c'est que o tun bɛ taa formation kɛ n'u dabara de pa ka yiri kurun ta ka di an ka sɔrɔsiw ma olu bɛ se ka mun dilan k'anw ka jamana kɛ batɛmɛsira ye ka ne balima y'a lajɛ dɛ o de la ni ne ye mɔgɔw ye k'olu bɛ dɔ fɔ Asimi ma bi quoi a bɛ ne tɔɔrɔ bilahi ni ne ye mɔgɔw ye bi ko bɛ dɔ fɔ Asimi ma ça me fait mal au cœur o de la an tɛ se k'an yɛrɛ contrôler waati dɔ la quoi mɔgɔw b'a fɔ a bɛ nɛnini kɛ a bɛ nin kɛ ni miirila ninnu ka kɛwale ma bilahi ni bɛ tiɲɛ dusu bɛ tiɲɛ i bɛ dan sago bi n'an ka cɛ a y'a lajɛ dɛ kunu an ka sɔrɔsiw tun bɛ former cogo min na a y'a image lajɛ a filɛ exercice pratique a filɛ camouflage a filɛ dɛ français de filɛ nin ye il y avait des techniques que je n'ai pas compris autrefois, mais maintenant j'ai bien compris ça. Donc comme je te disais, là tu es bien caché. Ils sont très motivés. Ils sont souriants, ils nous écoutent. Ils sont motivés. 3 bataillons de 700 hommes déjà été formés. Le 4e vient d'arriver. Enfin, Il faut préparer le physique du soldat. Mais aussi son mental. Voilà, il faut qu'ils sachent. Ok, c'est bon. ne balimaw nin tun ye IBK tile de ye français minnu tun bɛ ko Barkhane ka formation kɛ an ka sɔrɔsiw k'u dabara popo marifa t'u bolo foyi ninnu bɛ o waati hali u tɛ se ka ɲinɛ aw kunbɛn hali ɲinɛ an ka sɔrɔsiw tun tɛ se ka kunbɛn aw ka hakɛ to dɛ kuma n'a fɔ cogo ka yirikurun de tonnen filɛ nin yirikurun k'o kɛ ko marifa o de tonnen filɛ nin o de bɛ taa di an ka sɔrɔsiw ma ko formation bi na o si tɛ yen marifa de b'u bolo bombe de b'u bolo avion de b'u bolo drone de b'u bolo i y'a faamuya b'a la arafat de b'u bolo satande de b'u bolo fɛn bɛɛ de b'u bolo ka formation kɛ an ka denmisɛn min bɛ irisi jamana kan bi i y'a faamuya b'a la ka bon hakili ma n'o bɛ ka kɛlɛkɛminɛn dilanni k'o degi i y'a faamuya kɛlɛ kɛcogo k'o degi fɛn bɛɛ bɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ bi n'an ye nin fɔ k'an ta bɛ se bɛɛ ma n'an ye nin fɔ k'an tɛ mɔgɔ bɔ jɔn de bɛ nin image sugu ye nin bɛ kɛ tubabuw fɛ ka anw kɛ komi tulonkɛfɛn ka anw kɛ komi dessin animé ka anw kɛ komi yiri mani jamana kunturu o sɔrɔsiw de degi cogo filɛ nin a filɛ jamana kunturu yiri de filɛ bolo yiri kuru nin bɛɛ an kana se sɔrɔ juguw kan nin bɛɛ u k'u sago sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka an mago sa pewu n'an ye nin fɔ Faransi parfum kasa ka di Faransi bo kasa ka di a donna ta bɔra ta mɔgɔ tɛ kɛ jugu fɛ fo ka diɲɛ wuli bilahi hali n'an sara ka kunu ne tɛ kɛ jugu fɛ mɔgɔ jugu mana k'i ladiyabaga ye bilahi ma tila fɔlɔ ani image ninnu de bɛ an bolo ani kunu ko minnu kɛra an faso la o tɔɔrɔ de bɛ anw kan o de la an b'an sigi ka diɲɛ bɛɛ attaquer mɔgɔ fɛn fɛn bilala an faso la i b'an jɔlen sɔrɔ yan an su walima an b'i ku tigɛ i b'a faga walima an b'i ku tigɛ imagine jamana kunturu o sɔrɔsiw de degen cogo filɛ kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ o sɔrɔsiw de degen cogo filɛ dabara marifa t'u bolo k'u da kɛ komi marifa pa mais c'est honte ni tubabuw ye nin image ye bi ka irisiw ye bi u yɛrɛ kan c'est que u kan k'u yɛrɛ faga quoi ni sɔrɔsiw ye quoi nin image ye waati min na tun bɛ ka formation kɛ an kun ka na irisi lajɛ bi irisi bɛ ka formation kɛ an ka sɔrɔsiw kun cogo min na u kan k'u yɛrɛ faga u kan k'u dabɔ Mali ko la nin bɛɛ kɛra IBK de tile la mɔgɔ tun tɛ jamana kun na a bɛɛ zonden a bɛɛ faso kumasuluden a bɛɛ karabanci a bɛɛ bɔnɛma wolo nin kɛra bubu ɲɛna nin kɛra Karimu Keyita ɲɛna nin kɛra IBK ɲɛna nin kɛra i y'a faamuya bala den kolo ninnu bɛɛ ɲɛna
ka an faso k'a mago sa pewu u ka intérêt kama a o ye fɛn min tiɲɛ Asimi bɛ k'o réparer bi o mɔgɔ kelen ninnu bɛ t'i sigi ko mara man ɲi jamana min tun tɛ san 35 o bɛ se ka dilan tile 2 o bɛ se ka jɔ tile 2 o ye fɛn fɛn tiɲɛ Asimi bɛ k'a bɛɛ dilan bi o lɔri k'o ka président fo ka wali ɲuman dɔn hasiriya bɛ dusukun na juguya bɛ dusukun na o dun tɛ foyi lase mɔgɔ ma ni magosa tɛ o tɛ foyi lase mɔgɔ ma ni ta tiɲɛ tɛ jamana kuntigi o sɔrɔdasiw de formation filɛ o bɛ ka former nin cogo de la le temps de IBK olu bɛ se ka hali ɲɛbɛrɛ kunbɛn dabara ni bolo pan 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 yirikurun bɛ tɛgɛ kɔnɔ ka anw mago sa k'an ka jamana ci pewu an bɛ k'o de réparer bi cɛ o cɛ man'i jɔ an ye an b'i bo tigɛ ka tɛmɛ cɛ o cɛ man'i jɔ an ye ko bi mara man ɲi i b'an jɔlen sɔrɔ an bɛ ko di ka garankɛ ma min da bagolo kan jugusagodenw faralen ɲɔgɔn kan ko baara tɛ ka kɛ dɛ farabugu minɛnen don jabali minɛnen don dɛ k'an bɛ ka jeni dɛ k'an jumɛn bɛ ka jeni Mali kɔnɔ bi bi in na anw ka armée i y'a faamuya la mobili kana dan ka kɛ blindé dɛ hali ni wulu de b'a kɔnɔ i y'a faamuya la anw ka ɲɛmɔgɔw sigilen don ɲa bɛ fɛn fɛn bɛ mobili kɔnɔ a dontɔla Mali kɔnɔ c'est vrai que hali douanier tɛ s'a ma yɛrɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ u b'u to u ka so kɔnɔ ka fɛn min b'a kɔnɔ k'a dɔn i m'a ye souterrain kunbɛn a falen bɔn jugu la renseignement bɛɛ b'an bolo bi caméra sugu bɛɛ b'an bolo bi kɛlɛ c'est vrai que a sugu bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ bi foyi tɛ se ka don an ɲɛnama foyi tɛ se ka tiɲɛni k'a ɲɛnama c'est fini nin fanga in bɛ fo k'a wale ɲuman dɔn an kɛra deuxième puissance ye Afrique kɔnɔ Asimi moins de 1 an Mali kɛra deuxième ye Afrique kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw ɲɔgɔn tɛ yen teliya la an ka sɔrɔdasiw ɲɔgɔn tɛ yen i y'a faamuya la jihadistes fagali la an ka sɔrɔdasiw ɲɔgɔn tɛ yen kɛlɛ la minɛn min b'an bolo a tɛ Afrique dugusi bolo moins de 1 an n'an bɛ 100 ans sɔrɔ yɔrɔ bilahi Mali bɛ kɛ Afrique riche de Asimi bɛ kɛ i y'a faamuya la deuxième Poutine du monde entier wa nin fanga y'an bɛ nin kɔ dɛ mɔgɔ min tɛ nin fanga fɛ Ala k'i ɲɛ fila ci mɔgɔ fɛn fɛn de ni juguya b'i kɔnɔ k'a ɲɛsin nin fanga ma Ala k'i kɔ jɛni k'i ɲɛ jɛni k'i mago sa k'i kɛ nanbara ye parce que anw tɔɔrɔla an sɛgɛnna an fa n'an baw de tun bɛ ka sa mɔgɔ sɔrɔla bi ka na équiper anw ka jamana na k'anw ka wari k'a kɛ cogo la ka armée bila condition kɔnɔ molobaliya tɛ se ka kɛ an na tuguni n'aw nana aw sigi ko foyi tɛ ka kɛ o t'aw kungoya bolo ye ni min ma kɔnta boulevard bɛ yen ni min tɛ Asimi fɛ i bɛ se ka min k'a kɛ ni ma kɔnta boulevard bɛ yen anw ye buwa gɛn cogo min na taa Asimi gɛn ten o don de i bɛna dɔn ko Ala ye kami ɲɛgɛn Faransi de filɛ nin o bɛ ka formation ni ne ye Faransi ye quoi Maliya de tɛ hɔrɔn faga quoi filɛ yirikurun de tonnen filɛ nin ye marifa tɛ mana bere tɛ foyi yirikurun k'o ta ka di an ka sɔrɔdasiw ma k'u ka taa formation kɛ ni o ye ni Faransi yɛrɛ y'i sigi k'i miiri bi bilahi o tun kan k'u yɛrɛ faga Irisi bɛ ka formation kɛ an ka sɔrɔdasiw kun ni marifa ye ni avion ye ni satande ye an ka sɔrɔdasiw bɛ se ko bɛɛ la bi Wagner dɛ Kukalaner dɛ a donna ta a bɔra ta Volcan yɛrɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a ka mun b'a la mercenaire Wagner kana dan ka kɛ dɛ hali setanɛ ka kɛ yen a mun bɛ s'aw ma tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an kan aw de y'a kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Chorno ouverture média olu fana ye Kawuji min invité ne y'a fɔ yan ko ni ouverture média k'u ka datugu mais o bolo ko anw ta ye hasidiya de bila anw tɛ mɔgɔ hasidiya u bolo ko anw ta ye juguya de mais n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an bilala c'est que n'an kumana mɔgɔ fɛn fɛn kan i b'a sɔrɔ an ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la n'an kumana mɔgɔ fɛn fɛn kan bilahi n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma i b'a sɔrɔ anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la mais o bɛ anw kɛ jugu ye ka anw kɛ i y'a faamuya b'a la ko an ta bɛ se bɛɛ ma ni ouverture média bilahi a ɲɔgɔn média kolonden a ma wolo Mali kɔnɔ bilahi ni ouverture média e ni Ala na kɛ cɛ mɔgɔ b'i fa i fa nɛnibaga k'o bisimila wa mɔgɔ fa nɛnibaga e kan k'o wele ka t'o bila i ka plateau sanfɛ wa mais a bɛɛ fɛn sugu kelen de a mɔgɔlankolon olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bilahi n bɛ n kali Ala la ni ouverture média bilahi u ɲɔgɔn média kolonden a tɛ Mali kɔnɔ sinon mɔgɔ fa nɛnibaga i man k'o invité i ka plateau la i y'a faamuya la molobali marabali Ala jugu mɔgɔlankolon e man k'o invité i ka plateau la mais n'i y'a ye ouverture média bɛ faso den lankolon faso den jugu faso kumasuludenw k'u invité a ka plateau la ouverture média i y'a faamuya wala a n'u bɛɛ bɛ ŋaniya kelen de la
i bɛ na ni kuranɛ bɛ tɛgɛ d'a kan mais ne ye nin fɔ k'olu ye média de ye olu bɛ bɛɛ invité Touré y'a fɔ yan o le procureur Touré a ko fɛn min bɛ ouverture média ko k'a bɛ kɔ a la Touré y'a fɔ yan dɛ fɛn min bɛ ouverture média ko bilahi n ye n kali ala la a y'a sɛbɛn ka bila a bɛ ku ouverture média la ni Kawjim tun bɛ ka taa sigi de ka ouverture média fa neni k'u ka du k'a buruja o tun t'a invité mais fanga min bɛ bi o tɛ gâteau tila wari tɛ di mɔgɔ ma bubu média o tɛ dilan tuguni o de la faso denkolonw bɛ invité fo ka diɲɛ dugukolo meleke Ibou Si tɛ Kawjim invité i y'a faamuya bala Gandhi malien o tɛna Kawjim invité min ye Kati 24 ye olu tɛna Kawjim invité fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que u b'a dɔn ko den lankolon don yanni ka t'i sigi ko nin ma kɛ nin ma kɛ e tun bɛ CNT kɔnɔ i ye mun kɛ la question est là yanni e ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ i taara faso baara de la i ye mun hɛrɛ kɛ faso ye Kawjim tɛ se k'o fɔ dɛ mais n'a taara i sigi bi ko foyi ma kɛ propagande de bɛ yen nkalontigɛ de bɛ yen e ala bon bilahi Asimi n'aw tulo bɛ n na n'an ma ni ouverture média datugu ka bɔ u b'an faga ni dusukasi bilahi moi ça me fait mal mɔgɔ min yɛrɛ nafa t'a la a ɲanci foyi tɛ jamana ye Kawjim sara a balola mun nafa de bɛ Kawjim na a ɲɔgɔn dangadenkuntigi ma wolo Mali kɔnɔ ɔ kafiri den bɔnɛ ma wolo ala jugu mɔgɔlankolon ka to bila plateau sanfɛ a k'an ka jamana buruja faut que fu ka siri nin dan na de mɔgɔ barikamaw de kan ka wolo plateau sanfɛ fasoden ɲumanw de kan ka wolo plateau sanfɛ den minnu n'u wolokun ni nafa yera la olu de kan ka wolo plateau sanfɛ mais nin bɛ wolo plateau sanfɛ ka taa mun de fɔ ka faso lagosi ouverture média n'a tun bɛ k'aw fa n'aw baw neni bilahi aw t'a invité n'a tun bɛ k'aw ka du kuma fɔ bilahi aw t'a invité mais ne y'a fɔ yan ko ninnu bɛɛ mɔgɔ sugu kelen fɛn minnu ye kelen ye olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bilahi ni ouverture média man ɲi bilahi i bɛ na ni kuranɛ min tɛgɛ d'a kan ni ouverture média u tɛ ala fɛ u tɛ kira fɛ u tɛ Mali fɛ sinon faso halaladen si tɛ min bɛ Kawjim invité bi bilahi min kali ala mɔgɔ o mɔgɔ ni Mali i bɛ Mali fɛ ni Mali joli b'i la ni hɔrɔnya b'i la ni danbe b'i la Kawjim sara a balola mɔgɔ si ka sira t'a la nafa t'a la mais n'i y'a ye ouverture média bɛ ka Kawjim wele u ka laɲini tɛ foyi ye faso ka buruja u ka laɲini tɛ foyi ye i y'a faamuya la faso ka lagosi parce que olu yɛrɛ tɛ se k'a bɔ olu yɛrɛ tɛ se ka b'u da kɔnɔ parce qu'ils sont pas de couilles mais u bɛ lagalagatɔ ni dɔrɔgumina ni dɔlɔmina ni jɔndenw k'olu bila u ka plateau sanfɛ u ka faso lagosi u yɛrɛ b'a dɔn Kawjim ta kun tɛ fila ye foyi tɛna bɔ Kawjim da kɔnɔ ni faso lagosili tɛ mais o invité kun ko liberté galonfin mais fɛn tɛ ouverture média la fɛn b'an ka faamaw de la ne y'a fɔ n ko aw ka nin datugu ka bɔ yen videomaniw ka t'u sigi ko média videomaniw ka t'u sigi ko média pourquoi ninnu bɛ Kawjim invité mun nafa bɛ Kawjim na u yɛrɛ b'a dɔn ko foyi tɛ bɔ Kawjim da kɔnɔ ni faso lagosili tɛ pourquoi a bɛ invité olu kelen de ye média ye a Kasum Traoré bɛ yen nɔ a bɛ politicien bɛɛ invité e bɛ Kasum Traoré ka Kawjim invité a olu min ka journaliste ka bon ni aw ta ye aw nana olu min sɔrɔ journaliste la aw b'olu wele ka faso kumasuludenw invité wa mais ni ouverture média tɛ ala fɛ a tɛ kira fɛ a tɛ Mali fɛ n'an ye nin fɔ ko ayi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ faso lagosi o b'o den lankolon nafigidenw k'olu de invité k'u bila u ka plateau sanfɛ u ka faso neni ni Kawjim tun bɛ k'aw faw neni k'aw faw ka den lankolonya fɔ k'aw faw ka baarakɛbaliya fɔ bilahi aw tun tɛ Kawjim invité mais fɛn fɛn bɛ ka fɔ jamana ma u bɛ bɛn aw ma n'an ye nin fɔ k'an ta bɛ sɛbɛn ma mais a tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan den fɛn fɛn sɔrɔla so faso kanu bɛ den fɛn fɛn na olu si tɛ Kawjim invité u ka plateau sanfɛ mais pourquoi aw b'a invité mun kuma de bɛna bɔ a da kɔnɔ kunu lakana dan tun ye Bamakɔ de o tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan kunu kɛlɛkɛminɛn tun t'an bolo kunu an ka sɔrɔsiw tun tɛ condition kɔnɔ hali miniji o tun tɛ k'o sɔrɔ mais aw bɛ mɔgɔw wele k'o invité u ka jamana buruja souvent ça me fait mal an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa n'i ye tiɲɛ de fɔ maliyɛn mais u tɛ tiɲɛ de fɛ quoi ayiwa i ɲɛ bɛ c'est que Mali ko in quoi tuma dɔ la a bɛ ne dépasser de quoi ne ye video fila de ka Haidara kan mɔgɔ minnu fana bɛ Haidara kɔ bala yɛrɛ ye sira bila ni tuuru sera min ma don min na o bɛ n'i sigi k'a kɛ molobaliya kuma ye
a n'i bɛ ka dɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma i bɛ Haidara ka mɔgɔ ye Bala yɛrɛ ye ɲɔgɔn tɛ yen mais ni tulu sera olu yɛrɛ ma n'olu yɛrɛ ye sira bila n'i y'o tiɲɛ fɔ i b'a ye u bɛ fan bɛɛ kɛ sɔnni ma ko nin Mali ko filɛ nin de e bɛ faso halala den jumɛn sɔrɔ min bɛ Kawujimi ta bi a ka plateau sanfɛ a tɛ yen Kassim Traoré t'a ta Ibou Sy t'a ta Gandi Malien t'a ta Kati 24 t'a ta Mali hɔrɔn den si tɛ min bɛ Kawujimi invité a bɛ taa mun de fɔ mun de b'a da kɔnɔ Tchatiri bɔla kasanke feerela danga tenkuntigi 4 vice-présidents de CNT 5 millions par mois a bɛ cogo di bi hali ne nin bila jinɛ kɔnɔ a bɛ bɔ billahi n'a ma fara nin invité li ma aw ka plateau sanfɛ an bɛ jama lamurti aw kama billahi n'a ma fara ninnu ka Kawujimi ka invité la aw ka plateau sanfɛ an bɛ ɲinan video bɛɛ kɛ aw kan n'aw ma fara ka Kawujimi invité aw ka plateau sanfɛ n ye kali ala la an bɛ population lamurti aw kama parce que anw kumakan marifakisɛ don anw da n'an y'a ɲɛsin ma a b'i mago sa n'aw ma fara ka Kawujimi invité aw ka plateau sanfɛ n ye kali ala la an bɛ ɲinan bɛɛ video kɛ aw kan parce que aw ni Kawujimi bɛɛ y'a molobali sugu kelen de aw ni Kawujimi y'a den sugu kelen de laga-lagatɔ dɔrɔgu mina ka t'i sigi baara ma kɛ dɛ propagande de bɛ yen dɛ nin de bɛ yen ninnu ye baara min kɛ ni Kawujimi fa tun y'a kɛ sisan tɛ Mali sɔrɔ nin cogo la ninnu ye baara min kɛ ni Kawujimi fa tun y'a kɛ sisan tɛ Mali sɔrɔ nin niveau la san kelen diɲɛmaw bɛ k'an ka wari bloqué waati min na san kelen an ka wari min n'an ni dɛmɛ min kan ka diɲɛmaw bɛ k'u sen d'a kan san kelen i y'a fɔ min b'a la diɲɛ bɛɛ y'a ko dɔn Mali la mɔ bɛɛ n'a kan bɛ ka avancer aw man ka Ala fo ka kira fo Mali ka di Asimi ka tɛmɛ ne n'aw kan mais n'i y'a ye baara dɔw tɛ ka kɛ bi diɲɛmaw sen dalen bɛ an ka wari ko de kan Mali yɛrɛ tɛ wari tigɛ o n ko diɲɛmaw de bɛ wari tigɛ an ka wari bɛ bankibaw kɔnɔ diɲɛmaw m'u sen d'a kan hali bi sanction ma wuli ka bɔ Mali kan mais grâce à président ɲuman an bɛ ka sutura bi a yɛrɛ ka sara a bɛ ko don ji la a bɛ ko don lakana la a bɛ ko don kɛlɛkɛminɛn na aw man ka Ala fo k'Ala barikada an ka ninnu ka wari minɛ ka sa jɔnya la an t'o de la bi ka ninnu ka wari minɛ i y'a faamuya b'a la k'a kɛ jugusago ye an t'o fɛ bi an t'o fɛ sini an bɛ kɔgɔ k'u ka minɔgɔ k'u ka gɛlɛya k'u o kɔ ye hɛrɛ de ye mais faden to dunna an t'o la tuguni ka faden to dun an t'o dun tuguni c'est fini n'an bɛ bu dun an bɛ bu dun n'an bɛ bin ɲini an bɛ bin ɲini nin jɔnya kelen an bɛ bɔ a la dangaden si jugu den sigilen b'a fila baara ka arajoso la ko baara ma kɛ mais foyi tɛ Kawujimi na foyi tɛ Kawujimi na ouverture média yɛrɛ de tɛ faso fɛ ni Kawujimi tun bɛ ka ouverture média fa neni k'a ba neni u tun t'a invité u ka plateau sanfɛ ni Kawujimi tun bɛ taa dɔ fɔ ouverture média de ma u tun t'a invité Gassama ye ouverture média a y'u ku tigɛ siɲɛ kelen e bɛ Gassama y'u ka plateau sanfɛ yan fɛn min tɛ bɛn aw yɛrɛ ma pour que aw bɛ fɛ u ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni dɔ fɔra faso ma u b'u yɛrɛ lasigi je fagada kunkolo misɛnnin k'u yɛrɛ kɛ komi olu bɛ faso fɛ de fo b'a fɔ Kawujimi nin dabila sa or k'a ka d'u ye ten n'a tun man di u t'a invité la question est là Gassama taara aw ka plateau sanfɛ siɲɛ kelen ka tiɲɛ fɔ aw ye ani bi cɛ aw ye Gassama invité yan Gassama y'a fɔ yan ko ouverture média k'aw de ye fasoden jugu fɔlɔ ye Gassama welela tuguni yan Gassama ma invité o parce que olu tɛ fɛ dɔ ka f'u ma mais dɔ bɛ ka fɔ jamana ma aw sigilen don Kawujimi n'o baara kɛra sa terrain welela sa tellement a ka di aw ye Kawujimi bɛ ka min fɔ o de ka di aw ye aw yɛrɛ tɛ se ka Kawujimi ta ɲɔgɔn fɔ c'est normal aw bɛ Kawujimi wele ka taa plateau sanfɛ a ka to ka faso lagosi mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw ye mɔgɔ jugu de aw ye hɔrɔn kolon de aw tɛ faso fɛ bi aw tɛ faso fɛ sini hali sinikɛnɛ anw bɛ nin fɔ n'a bɛnna aw ma o don n'a ma bɛn aw ma an b'a fɔ ouverture média tɛ faso fɛ fasoden ɲumanw tɛ i bɛ n'i ye nin fɔ sa ko les journalistes k'olu bɛ bɛɛ ta ni Kawujimi tun y'aw fa nɛni a t'a ta n'a tun y'aw ka du kuma fɔ aw t'a ta Gassama y'a fɔ yan k'aw ye hɔrɔn kolon ye a ye Gassama wele yan aw bɛ bɛɛ ta kɛ aw bɛ bɛɛ ta kɛ aw bɛ bɛɛ wele kɛ a ye Gassama invité kɛ don min na Gassama y'a fɔ ko cɔni k'u ye fasoden jugu ye ani bi cɛ y'a invité yan i m'a invité dɛ mais ka t'i sigi ka dɔ fɔ mɔgɔ ma o ka di ka t'i sigi ka mɔgɔw nɛni o ka di ka t'i sigi ka jamana buruja o ka di o tigi bɛ wele sanga ni waati bɛɛ mais Gassama ma dɔ fɔ jamana ma a ye dɔ fɔ cɔni kelen de ma ani bi cɛ Gassama welela ani bi cɛ Gassama welela wa Gassama ma wele Gassama ma wele ne ye nin fɔ ko non ko fasoden don k'a ka Gassama man ka hakilina fɔ wa Gassama man ka dɔ fɔ aw ma il faut inviter Gassama
mais Gassama tɛ invité tuguni parce que a ye ala ta fouillé, a y'u jogo fouillé, a y'u son, a y'a don tuloden kɔnɔ. Gassama tɛ wele tuguni. De n'importe quoi. Ala k'aw ji mi lamɛn. Billah ouverture média n'aw ma sabali a lamɛn dɛ. L'électricité. U nana u y'a bɔ ɲɔgɔn na pour plus d'efficacité ka courant bila d'a ma ka ji bila d'a ma. Énergie du chômage. On a récapitalisé, etc., etc. Mais la question fondamentale qu'on doit se poser, quel est le choix énergétique du Mali? Est-ce qu'il y a mis de Olivier là ou bien un métaux les grands barrages ou bien Il jonga ka vu. Nta do ka vu c'est là. Quand le groupe boye ka carburant ça opérateur économique ka commission mina. Commission minewa. Mais la mine malene. Onyini ya ko énergie be gasoil de consommer, citerne de consommer par jour. Faut faire une enquête. Nous moi j'étais à 60 par jour. Citerne. Mais faut pas pour alors que les fortes chaleurs, c'est plus que ça. Bon, si tu as mis quel est le carburant, mais joli, moi. Ou pas ta joli, ou pas faire joli. Aucun pays sérieux n'accepte de gérer son énergie sur la base de l'hydrocarbure. Le gasoil, ça va aucun fuel, aucun machine. Aïe, moi, j'ai fait des situations d'exception. C'est comme nous, courons maintenant normal, le groupe de gaso. N'a tigera pour qu'il y ait un 1 heure, 2 heures avec le groupe Galatea. Mais ni par un groupe à 24 sur 24, Manara, c'est un opérateur économique. Tu sais que ça ne peut pas tenir. Donc, en Haïti, la démographie à Bamako, son Moumbedjo, on veut demander quoi Mounke. Les gens payent les factures. Ils n'arrivent pas à avoir de l'électricité. Alors, on doit se poser la question, alors que dans le financement dans les banques, fondamentalement B, banques pour financer, il y aura une clé. C'est-à-dire que dans le secteur clé de développement. Bon, mba blakatanya fetoni. Tu sais, le pouvoir est trop fort. Quand le pouvoir veut te détruire, c'est vite fait. Quand le pouvoir veut te valoriser, c'est vite fait. Mais ce qui est important dans la gestion d'un pouvoir, c'est son bilan. Voilà, l'autre doit être le bilan Kodrono. À Maïnana, tu fais mieux que ton prédécesseur. Point barre. Abada. Je reste là. Donc, vous voulez un nom. Kaduru font femme bé. Terenkola. A Terememi. Et à la Abemi. Aïssa, Abemi. Aïssa, Abemi. Aïssa, Abemi. Avec Aléo. Avec Kaï. Avec Kaï. Non, Abemi. Bon, eka n'Afrique nous y est. O bɛ k'a fɔ ko terrain wulila f'u bɛ yɛlɛ a ma se o kɔnɔ k'aw ju min bɛ ka min fɔ a bɛ bɛn o ma a ka d'u ye o bɛ fɛ k'aw ju min ka nin de fɔ i ma u b'u yɛrɛ ko n bɛ k'aw ju min sɔsɔ tɔla f'u bɛ yɛlɛ k'aw ju min e fana sa terrain wulila sa ninnu ye n'Afrique denw de ye bilahi n'an ma nin média kolon den ninnu datugu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ fitinɛ kolokolo ye fitinɛ fɛn fɛn bɛ kolokolo Mali kɔnɔ a bɛ bɔ nin ouverture média kolon den de la. Ni k'aw ju min tun y'aw faw nɛni k'aw faw ka baarakɛbaliya fɔ k'aw faw ka bilan fɔ aw tun t'a invité tuguni mais ka dɔ fɔ mɔgɔw ma o ka di jɔn de bɛ nin invité plateau sanfɛ e ni ala na k'a cɛ mɔgɔ bɛ faso fɛ bi faso kanu bɛ mɔgɔ la bi e kan ka nin wele mais c'est la même personne u bɛɛ bɛ hakilina kelen de la u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛɛ ka laɲini kelen ye mais olu tɛ cɛw ye u tɛ se ka Mali kɛlɛ cogo dɔ la u bɛ nin nafigi den ni bɔnɛma wolo ninnu wele ka t'u bila u ka plateau sanfɛ u ka faso dɔgɔya. Ouverture média in fɛn bɛ yɛlɛ a la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi ouverture média tɛ faso fɛ i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ d'a kan ouverture média tɛ fasoden ɲuman ye i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ d'a kan mɔgɔ bɛ faso fɛ bi i tɛ nin den lankolon in wele k'a ka taa kun i ka plateau sanfɛ nin bɛna mun de fɔ aw ɲɛ terrain min tiɲɛna depuis fɛtɛlɛba tile a terrain kana wuli mais fɛn kɛra Mali kɔnɔ min ka bon ni terrain ye. Baara kɛra Mali kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mais a ka bon hakili ma o hali ni ko i tɛ kuma ouverture média kan i bɛ kuma o kan de ko wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ni k'aw ji ma inviteli tɛ kɛlɛkɛminɛn minnu sanna u dɔnbagaw bɛ yen pour ka t'olu invité baara minnu bɛ ka kɛ bi olu dɔnbagaw bɛ yen u bɛ se ka kuma ɲuman fɔ a kuma cɛni k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw bɛ condition min kɔnɔ bi k'a bɛɛ fɔ ka mɔgɔw hakili sigi i y'a faamuya la ka courage dɔ mɔgɔw la a mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ ye mais olu tɛ invité o
Kaw Jim de bɛ invité o yɔrɔ i b'a dɔn ko ninnu tɛ Mali fɛ mɔgɔ fa nɛnibaga mɔgɔ man k'o invité dɛ mɔgɔ fa nɛnibaga mɔgɔ ka jamana burujabaga i man k'o tigi invité mais c'est la même personne u bɛɛ opposant kelen de ninnu bɛɛ tun bɛ Bubu kɔ yan e bolo ko ninnu bɛ kɛ fanga in fɛ yan e bolo ko ninnu bɛ kɛ fanga in fɛ yan ninnu tɛ kɛ fanga in fɛ fo ka diɲɛ wuli Assimi ninnu de y'u ka nan bɔ u ka nan bɔnna Assimi de tile la Bubu tun bɛ wari min di média ma dan b'a la Bubu tun bɛ wari min di média ma dan b'a la han n'i y'a ye ninnu ka vidéomaniw ka plateau alimela nin cogo la fɛn dɔ de tun bɛ ka di ji duguma o sinon e ka t'i sigi sokurunin kelen kɔnɔ ko b'i ka so sɔrɔ ka tila ka fɛn kɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn wa journaliste hɔrɔnw tɛmɛna Mali kɔnɔ hali bi o bɛ sɛgɛn kɔnɔ ye hali bi o tɛ se k'u ka so sara parce que olu danbe de b'o olu la olu tɛ fadento dun mais bilahi n ye n kali ala la n'aw ma Kaw Jim inviteli bila n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalile ma an bɛ ɲinɛ bɛɛ video kɛ aw ka jamana kɔnɔdenw la muruti i y'a faamuya b'a la aw kama parce que aw filɛ nin aw tɛ bonya fɛ aw tɛ bonya fɛ bi aw tɛ bonya fɛ sini n'i ye nin fɔ ko non ko liberté don bɛɛ kan ka kuma a ye Gassama wele k'a ka kuma a ye Gassama invité kɛ Gassama tɛ jamana kɔnɔden ya Gassama ye kuma min fɔ a ye kuma jugu de fɔ a m'i fa nɛni a m'i ba nɛni a ko e de ye jamana kɔnɔ c'est à dire que fasoden jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye e de ye fasoden jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye Gassama ma tɛmɛ o kan ani bi cɛ Gassama ma wele ah ça fait mal ni dɔ fɔra u ma ça fait mal mais ni dɔ fɔra jamana ma ça fait pas mal o yɔrɔ de b'a dɔn ko ninnu ye den lankolonw ye maliyɛnw vidéomaniw bilahi n'an ma vidéo kɛ ninnu kan ninnu b'an faso ci yan n'an ma ninnu ku tigɛ bilahi ninnu b'an faso danbe bɔ a la yan n'an ma wuli ninnu kama hali mɔgɔ minnu abonné bɛ ninnu ka page sanfɛ ka jigin ka b'u ka page sanfɛ bilahi ninnu ka page nafa yɛrɛ t'a la nafa t'a la kojugu kunyanfa ninnu don bilahi hali ninnu ka vidéo lajɛli i ma ye ne t'a lajɛ yan n'u barika bannen ninnu mana min tigɛ ne b'o de ye quoi barika bannen ninnu nafa tɛ mɔgɔ min na ni ne ye CDL mɔgɔ dɔw ye quoi vie foyi t'olu la tuguni réseau hali n'i b'i bɔ kunna u b'a filmer hali n'i b'i bɔ kunna u b'a montage kɛ CDL mɔgɔ ninnu bɛɛ de ka vidéo bɛ monter u ka page sanfɛ dimi min donna aw la n ye n kali ala la a tɛ bɔ tuguni aw c'est que fa bɛ tugu dɔ la quoi i tɛ vidéo fo de ni CDL mɔgɔ t'a monter baara t'u la wa o tɛ sunɔgɔ wa vie wɔɔrɔ t'u la ni réseau tɛ wa moi je comprends pas vidéo fɛn fɛn mana kɛ Mali kɔnɔ i b'a ye CDL mɔgɔ ka page sanfɛ u b'a monter ka tugu ɲɔgɔn na ka mɔgɔ photo on dirait que vie foyi t'u la diɲɛ kɔnɔ o tɛ sunɔgɔ wa o tɛ baara kɛ moi je comprends rien nin bɛɛ ye u ka gede ta tiɲɛna mais fɛn bɛ yɛlɛ aw bɛɛ la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i y'a faamu ne bɛ vidéo ninnu tɛmɛtɔ la olu de ka page sanfɛ sinon ouverture média ne t'a lajɛ o depuis olu taara Binkini n'a cɛ sigi u ka plateau sanfɛ k'u ka vie privée lakali ye ne tɛ ninnu ka foyi de lajɛ depuis Gassama y'u gosi n'u banna ka Gassama invité ne tɛ ninnu lamɛn o tɛ tiɲɛ fɛ o tɛ tiɲɛ fɛ bi o tɛ tiɲɛ fɛ sini sinon Gassama ye tiɲɛ de fɔ dɛ yanni Gassama ka na an fɔlɔ de y'a fɔ yan diɲɛ faga bɛ bɔ ka ne nɛni su fɛ su 3h du matin a bɛ vidéo kɛ waati bala yɛrɛ e kɔni bɔra Arasa kɔ i t'i fan de nin kuma kelen de b'u da kɔnɔ ye ni Arasa tun ma faso janfa an ka kuma bɛ segin a ma ni Arasa tun ma kɛ hɔrɔn kolon ye an tun bɛ bɔ Arasa kɔ wa mais foyi t'u kunkolo kɔnɔ foyi t'u kunkolo kɔnɔ an bɛ min fɔ ouverture média ye Kaw Jim invité la a y'a dabila an bɛ min fɔ ouverture média ye mɔgɔ mɔgɔ tɛ faso fɛ a y'a invité dabila sinon walahi don dɔ la fɛn bɛ yɛlɛ aw la dɛ jamana in bɛ cogo min na bɛɛ dusu bɔlen don jamana in bɛ cogo min na bɛɛ bɛ nin fanga fɛ ni fanga ye anw lase yɔrɔ la an ma deli ka se yɔrɔ min na ni fanga bɛ baara de la mais ka mɔgɔw invité u ka to ka taa faso nɛni aw ka plateau sanfɛ n'aw m'a dabila malo b'a kɔfɛ ne de filɛ nin ye k'a fɔ aw ye ni ne ye n da don ko o ko la n ye n kali ala la a bɛ kɛ dɛ ni ne ye nin da mɔgɔ mɔgɔ kan bilahi n b'i faga ni ne ye nɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ la bilahi ji o bɛ taa ni ye n y'a fɔ yan dɛ anw da ye marifakisɛ de barika de bɛ anw dalakan na ouverture média n'an ma fasoden jugu inviteli dabila n ye n kali ala la ala min ka bon ka kali ma bilahi ouverture média bɛ taa ji woyo fɛ bonya fɛn fɛn b'aw kan a bɛ bɔ aw kan bilahi aw ta bɛ kɛ mangoya mugu ye ouverture média n bɛ segin a kan je répète n'an ma Kaw Jim inviteli dabila ka fasoden jugu inviteli dabila
Fembe yela ou la nite femme d'accord. Je répète, normalement, quand Jim nous invite les dabla, bila ouverture média te sisoro. Ate sisoro. Faut être quand Jim d'accord ni manamana ni juguyate. Faut être quand Jim d'accord ya famille bala ni pata kani mulubaliate. O wole ku. A invite au coup. A ou yere ba don kwa tena du manfo faso ma. A invite au coup. Mais ni danga be sheko abe do muru jago de la. Ni ala bana mongola be son ko be ma. A ye continue ka faso kuma sulu de on invite à plateau sans fait. A ye continue ka marabali don invite à plateau sans fait. A ye continue ka faso de njugo invite à plateau sans fait. Bila a résultat te mieux. A te mieux. Billahi ayo continue ka inviter de ne ya fwa ya na bata yata ne ndadu koko la beke ko bai ne ndadu koko la billahi ko beke ko bai chaw mi na kansa ne ka ujimi inviter ko joli munde ba ta ko ni kuma kelete ne nu kuma tumbe ka fwa fwa ma ba inviter ne ka ujimi tumbe ka kuma ko du ko ba inviter wa non mais ça fait mal avion ça na ka ujimi to fo Malion anga sura sube kidal bi kaujum tafo anya faransi ge kaujum tafo bonya ban kambi ate jamana sika anga arme kera deuxième puissance moins de 1 an kaujum teni sifo bide sigi do barate ka ke faso na folo be sukasunya ni mfanga ntise fo ila ka faso la gusi har ni nyuma mi kera ote fo mais fo ite kaujumina ouverture média era de mai. Et puis là, il y a un courant qui est un peu de ouverture média de maille. Et nous ouverture média ma kaujumi invité à me kaujumi kuma kamera. Ouverture média nous ma kaujumi invité à me kaujumi kuma kamera. Entame, on les va inviter. On les va inviter. Ou va d'abord commander. Ninde kadu ou lut lokoro. Ou ben ninde fait. Ou ten ni fanga fait. Ni fanga de ou kanambo. Bila il y a un courant qui est un peu de mais be semblant de que semblant anu ou yeret so ku joka to foni fangama kuma fana bafle et sogal na wati ni ouverture média de makale sogal na wati ka kuma su be fo sogal ma ay façon na folo suan sogal ka doso be tribunal la donat o tel ni fanga infe sogal de bubu nunke sogal nunde boake boat le la watu be soro ni ko boata bla watu be soro na beauté soro tu na ke fanga infe c'est semblant. Nous nous tu me faisons fait comme né nous et kaujumi yoro be mugo de chiala nous tu me faisons fait comme Gandhi malien au tu te kaujumi invité mais nous te faisons fait billah mben kali ala minka bonga kalima ibe na nous courant mben tega daka ouverture média te ni faisons fait notre mben ni faisons fait te façon de l'angulo invité ou kata façon neni façon be chogo minabi kuma nyuma on de ka ngabo anda kono har cette année bi anganga kuma nyuma ndi foka nyoro mine ka ke kelenye ka jamana intérêt défend ka juguya dabla mais obe kata ni wole obe do fara mon ka fitinete ko mana ka jumi so bi chen note ni ouverture média kolondendu aye mo ka wori mine kata di adamama aw ma bo o bolawu kono aw de sigilembe ka faso kuma sulde invité aye mɔgɔw ka wale mina ka taa di adama ma aw de kɔsɔ mɔgɔw ye danna da adama kan a ye mɔgɔ min mago sa mali kɔnɔ ala kelen de b'a da dɔn ni ouverture média in o ye mɔgɔ min ta tiɲɛ mali kɔnɔ ala kelen de b'a da dɔn an ma bɔ o dingɛ kɔnɔ aw de cɛ u ye min kɛ Idrisi la comment s'appelle n t'a dɔn mɔgɔ mun ye a ye min kɛ Idrisi la cɛ ani Kiliman Danbele ninnu a tɛ taa ɲɔgɔn kɛ ninnu na ka t'u sigilen sɔrɔ gɛrɛn kɔnɔ y'a faamuya bala ka bɔrɔ don kunkolo kɔnɔ ka t'u bila ɲɛgɛn kɔnɔ soso k'u wuluden tigɛ ye soso ani dabi a k'u wuluden tigɛ bila n'i ye ninnu min kɛra i ɲɛ tɛ Idrisi la i b'a lakali k'a fɔ i taara sɔgɔbɛ de ka bɔ kaburu kɔnɔ bila tile kelen Idrisi kɛra komi a tun bɛ kaburu dingɛ de kɔnɔ tile kelen fo k'a fin fo k'a fari bɛɛ kurukuru n'aw ma bɔrɔ don ninnu kunkolo la siɲɛ kelen ka t'u minɛ gɛrɛn na ka bɔrɔ don kunkolo la ka t'u bila surusɔrɔ la i y'a faamuya la o ni dabi ni sosow ka baro kɛ ɲɔgɔn kan ye bila o tɛ molobaliya dabila ninnu de kojugu kunyanfan escroc ala jugu porno tournela bɛɛ y'a faamuya mais a ka bon hakili ma quoi a ka bon hakili ma ne ye nin fɔ o t'a bɛ se bɛɛ ma n bɛ ka kuma min fɔ e ni ala na kira se tiɲɛ tɛ
Gassama ye chorne jabi sien kelende. Gassama be mi. Gassama te invité tuguni parce que amu ni dingon fo. Aye tien de fouille. Gassama te invité tuguni. Or que Gassama e maliko de fo. Gassama hakilna de fo. Dura be Gassama bolo ka fo chorne te faso de nyuma. Mais Gassama be mi. A kaudi mi kati sigi. Asimi ma barake. Jamana tira. Fo ite. Faransi parfait kasa kadi. Aw ni Faransi be nyogona. Au cadeau de l'okoro. Ou ben mogosugu kelen de billahi. C'est la même personne. Ou ben ngania e kelenye. Sinon, ha ni jama dinema. Nete kaujim te kafe. Ha ni kaujim boye sanude. Gandhi malien t'a invité. Ou mimbe laje kateme au quoi. Mais ou ben ngania e kelen de. A fen kolo nde betani nyogonye. Mais tinya de toro ko ala nambe katambese. Nanyo kuma fen fawye ya. Ata damine. Mais quoi faire d'abord n'anga tiens c'est gamin. N'ani kuma fait ya damine. Ah BCB ma bébé droya. Au nya be tiens de là. On y alaka jonyuma de. Fenja natola ambodi. Fenja femi ma ni femi kanye ambaye ambadon. Ouverture média maïbia maïsini. Bilai ouverture média te façon fait te façon fait sini. Ou n'auront façon de njugute. Kuma fana bafle. Moko kangi moko mbetiski ki fane ne kango invité moko mbetiski jamana kunturu ko bourge kango wole mais c'est honte c'est décevant ni tcheta fa uye ne ba fa uye kuma sulu ba ko fe billah nama sabali ouverture média billah moko be tasuma kala billah mben kali alala nama delangulo invité nous dabla dusu mbe malendo kono bi billah be sampere njika kwa chebe katisigi wati na jamana kono do mbe ka bo warte ka duma jite ka duma kata ɲɔgɔn dalajɛ k'u ka men kontantira k'u ka dusuma kasira ko minisima ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka jum bɛ t'i sigi kɔnɔ ko molobaliya don imagine ka jum ye nin kuma fɔ jama min ma nin jama bɛ se ka taa ka jum ka sabu kɛ nin jama bɛ se ka taa ka jum ka so jeni nin jama bɛ se ka taa ouverture média ci aw ta bilahi na ma sabali aw ka ne ka kuma a y'a miiri ko juguya don juguya tɛ dɛ. Quand tu me kuma mi fo ka plateau sans fait ka fo jama mi ben na ka jama mi bora ya fo me ko fo itani mo le baliate ko fo itani tanyinete e ala mo be se ka ni jama yikumbe jama mi bora odo ka ta parler fa une seconde o be ouverture média o ba ke bouri jey o de la mo be fin c'est que fin do har na mande be tema krefe ibe tema krefe billahi na ma ka jimi inviter dabla quand tu mets jama min do ouverture média don de la billah obeta café mais ka média in connaît billah obeta café mi dit n'importe quoi ne faut que non ou te fanga kuma ba njuguya la ni quand tu me tombe ka ou faneni ka ou paneni ka horon kolon denya faut ka dien wula tun ta invité mais na e do fo jama na mo ka dawuye har sininga na wa invité tuguni mais kololo ba kofe malo ba kofe tatien ba kofe ouverture média ashi ba tega kono ka yala na e ras bala ira di l'homme tranquille depuis Paris madel kan da do ko foi la na la ma barka do ala madel ka ma foi bonda kono ni tinyate ouverture média ma bi ama chini ouverture média te façon fait ba ta fait chini nous tumbe façon fait o te ni delangolo wole mo mi ma nya yere surtout mo wore kasanke fere la de dorogu tala bone ma wolo ala jugu danga den kuntege o ka to kata ko mo ka plateau sans fait ko bilante bila mimbe we batard ya bila mimbe e batard we ya ni masabala mbi batard sote ya e faye ni bila nyoron ke mali kono avion mi sana e fa de la ko avion nyoron san avion mi mbe mali ko e fa de la ko avion nyoron ni muso kolon den de sigilen bandala kan dusu labo na nyu neni ko be beto ya ni kanga mine de ka kunchi ka dafara parce que nyamugo dendu danga dendu ko bilante wati nanga nyamugo be ku yire fara ka wari tiga wire la ka voyage baw toy ka benjia toy ka ke foso e nyamugo de sigilen be ko bilante ni be fo e fama na bebe mawa ni be fo e ba ma na bebe mawa wati na ibabe ka yere faga ka nindi ka jamana kumabo do ka ti si ka jamana la kushi no kera be be ma mais c'est honte nous ouverture média ya fome o kanga chika boy
a ye mɔgɔw tɔɲɔ hali n'i tɛ fɛ ka dɔ f'u ma i bɛ dɔ f'u ma mais c'est honteux e bolo ko voyage ba man di président ya ka t'i da Amérique ka taa da hôtel baw kɔnɔ e bolo ko a man di président ya ka faso nafolo ta komi Karim Keita tun bɛ k'a kɛ cogo min na e bolo ko diya man d'a ya a ye nin bɛɛ to yen mun na faso kama aw bɛ n'aw sigi aw ɲɛmɔgɔ den kan ko bilan tɛ yen président jumɛn delila ka nin kɛ Mali kɔnɔ a tɛ fini don a tɛ ko faso ka hɛrɛ ɲinini kama a tɛ voyager faso ka hɛrɛ kama a tɛ sunɔgɔ waati la faso ka hɛrɛ kama denmisɛnnin fitinin fo ka Bamakɔ bɛɛ jɛ a fa sara ka to bɔgɔso de kɔnɔ a den tɛ place la muso tɛ place la somɔgɔ tɛ place la faso ka hɛrɛ kama ɲɛmɔgɔ den dɔ ka t'i sigi ko bilan tɛ yen mais ça fait mal n bɛ bɔ kuma la yan quoi an kana taa dépasser quoi n'an bɛ vidéo kɔnɔ n'an ye nin kuma a bɛ an ye nin dabila mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma sugu fɔ mun de kan ka k'u la waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Mali ko ni sabu ni ye Asimi tɔgɔ fɔ français a fɔ Macron bɛ bo kɛ o ɲɔgɔn delila ka kɛ Mali kɔnɔ mais fils de pute sigilen bɛ radio so la ko bilan tɛ yen e tun bɛ CNT kɔnɔ i ka bilan bɛ min quand tu es vice-président de CNT il est où ton bilan tu as fait quoi là-bas mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i m'a fɔ k'u taara mugu ci i ka so kɔnɔ wa bilahi o bɛ e batard soto ye hali a tɛ mɛn i m'a fɔ k'u taara mugu ci i ka so kɔnɔ wa o bɛ e batard soto ye hali a tɛ mɛn i sigi i ka mɔgɔw dɔgɔya jama fɛrɛntan o mana u ɲɛsi i ka so kɔnɔ don o don bilahi o bɛ ko da e ka garan kɛ ouverture média a ye dangadenw invité aw ka plateau sanfɛ n ye n tali ala la aw ka ouverture média a bɛ taa c'est à dire que a bɛ taa aw ka émission tɔ kɛ lahara bilahi nin ouverture média aw bɛ taa aw ka émission tɔ kɛ lahara hali a tɛ mɛn danga safinɛ kun ni aw faw tun bɛ ka nɛni n'aw baw tun bɛ ka nɛni mɔgɔ fɛ aw ta invité mais ni jamana bɛ ka nɛni o ka di ne ye nin fɔ dabarabaden nɛnbarabaden ala jugu o tɛ kiritigɛli fɛ o tɛ fɛ dɔ ka f'u ma u bɛ n'u sigi an bɛ nɛni réseau sanfɛ aw tɛ ka jamana nɛni ya jɔn bɛ nin invité nin bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ jamana ma aw de bɛ ka fɔ a ma tɔjin bɛ ka nɛni fɛn fɛn da jamana kan aw de bɛ ka jamana nɛni quelle honte n bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan sini n bɛ na n bɛ vidéo 3 de kɛ aw kan bilahi bankɔnikaw n'aw tulo bɛ n na maɲanbugukaw kulukɔrɔkaw i y'a faamuya bagunukaw n bɛ wele bila aw bɛɛ ma n'a ye denlankolon fɛn fɛn ye plateau sanfɛ a ye t'aw minɛ k'u fara 3 tigɛ n bɛ na n bɛ vidéo 3 de kɛ bilahi vidéo 3 vidéo kɛli tɛ kɛ fu ye n bɛ na ne y'a fɔ aw ye yan ni n ye n da don ko o ko la bilahi n'a ko ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ tɛ n y'a fɔ aw ye yan ko Mali ye premier puissance ye a jaabu ma bin kunu n ye ko o ko kɛ a ma na yan an ye bɛɛ kɛlɛ an y'u bɛɛ bilahi vidéo 3 min n'o de kɛ ouvert n'a ye k'aw di min ye ouverture média sanfɛ don o don malidenw aw kana sigi tuguni dɛ parce que aw faw de bɛ ka na aw baw de bɛ ka na aw ka jamana danbe de bɛ ka bɔ a la a ye ouverture média a y'a kɔ jeni k'a ɲɛ jeni k'a ci ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a solution bɛɛ filɛ nin n bɛ bɔ kuma la yan